مثلي يعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما غلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. مشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعدين تفسير في الله جبا وامباو بفوك ولي ماندو كودو كرامانتو يالا كدلالا في الله كهنا ناكا كشيا ناكا بركة الله كودي ننا وكلين لنا بلا جلما واتي بني حكمادو أمي سانغا بلا بلا مينا ni oye seli belebele idul adha lahiya kantike seli alakira baye o kantike limin ke sunna ye alislame nyuman kelengele na belajelen ka nimi ye asesoro seli yere kumbe ala islame ya konnana seli abila kafo kabo fendowla o kama bi anga dina baro tabali sanfɛ an ye wele bila an karamɔgɔ ma ani an ka sheku Sheikh Mohamed Konate mɔgɔ dogolen tɛ an ka jamana in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni émission in sanfɛ dina baro an n'a ye sigi caman kɛ yan ka kɔrɔ a bɛna an bilasira seli kunnafoniw kan seli yɛrɛ nana fɛn min kama waliya belebele minnu bɛ a kɔnɔ ni ɲinaman ka kɛ olu kɔ fiyefiyewu inshallah an bɛna foli bila a la ake an bilasira ni o bilasiralikanw ye an b'a fɔ sa salamu alaikum an badenw an sojalen do an bɛ aw fo ni silamɛya folikan ye ka ɲini ala fɛ seli ɲɔgɔnna caman bɛ ala bolo yarabi ala k'a don an si la Sheikh Mutara an bɛ dugawu kɛ aw ka ala fɛ teleso ye ala ka barika don a la i kumana donba min kan ani i kumana waatiba min kan waati dogolen tɛ an ka jamana in kɔnɔ waati dogolen tɛ jamanadenw ma ala be a fɔ an ye aya dɔ la ni aya min kala sisan a aya laban ko wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka ala ye ɲumanya kɛ e ye cogo min na ɲumanya kɛ ka taa ala ka danfɛnw ma ten Sheikh Mutare seli ni ko seliba a bi fɛn tan de wele mais an ka jamana in kɔnɔ an ka karamɔgɔba a n'an ɲɛmɔgɔ a n'an ka tilefɛ tile ni o de a Sheikh Sherif Usman Banana Haidara ale ka tagabolo bi a kɛ fɛn tan ni kelen o kɔrɔ ye di العيد في منهج الإسلام يعني الإبادة seli bi alabato wele wale amalu abi bara nyuma fana wele wa sururu abi nsoja fana wele wa shukuru seliba bi barika da fana wele wa bahaja ani farifoni wa farihu ani nsoja wa sulukiya ani jugu nyuman fa jogoma wa ikhai ani balmaya o fentanye seli kelen binani oye atani kelen na du seli bi anw maliɲɛw hakili jigi tamanina seli bi anw maliɲɛw ani anw dinɛ kanubagaw minnu b'a dɔn maa ɲuman ko ye tiɲɛ ye maa ka fisa maa ye maa bi barika sɔrɔ mɔgɔ sababu la wa ala ti fitiriwale fiyewu ko mɔgɔ salen dɔ ko a ɲɛnama bɛ fɛn dɔ dilan ko a salen kosɔn tɛ se k'o dilan ala ti fitiriwale seli b'o jira anw na o de la n'a kun jɔra kaban k'a fɔ seli kalo jɔra fɛn dogolen tɛ ka kɔrɔ parce que anw fɛ bamanana hali ni mɔgɔ min yera kɛnɛ ka cogo dɔ la a bɛ fɔ ko yɛrɛ yera la komi seliba kalo kumana ko dogolen tɛ anw bolo yan seliba ye alabato de ye don min fana don a dogow tɛ bi fiyewu o de la alakira sallallahu alaihi wasallam a b'a ɲini an fɛ ko ni selidon sera hali an muso minnu bolo bɛ ji la laada joli bange joli ko hali n'u tɛ se ka seli sariya bi jɛn n'a ye u ka taa seli kɛnɛ na parce que don dɔ don a dugaw tɛ bi fiyewu kumana alabato don baara fana de don ka baara ɲuman kɛ o don don et puis nisɔndiya don don anw fɛ ni mɔgɔ nisɔndiyara a bɛ fɔ ko bi ye seli ye ko a kɛra cogo di k'i ma karisa nisɔndiyalen ye kumana bi ye seli ye silamɛ ni kafiri bɛɛ bɛnnen don a ko ja seli ye nisɔndiya de ye barikada fana don Muktari ka seli to
maliyɛnw bolo bonyɛne ne Konate jigi ma tigɛ fiyewu k'a fɔ Mali bɛ sigi ligne kelen kan. An ka gɛlɛya caman bi sɔrɔ Ala ka dimi kɔnɔ. Ni Ala dimina de e ne tɔɲɔ se tɛ ne ye. O kumana min bɛ e sanfɛ o b'i tɔɲɔ, min b'o sanfɛ o fana b'o tɔɲɔ. Bon Ala min bi bɛɛ kunna Ala bi tɔɲɔ kɛ. Mais seli don dun dugawu kalo don ka yaala ka taa bɔ i balima ye o kalo don. An yɛrɛ ka dugawu la ko i sanbɛ sanbɛ sitigiyala dentigiyala san ɲɔgɔn 100 an ka jɛ k'o seli ko Ala ka i si kɛ nɛgɛbere ye tumu kana don a la sango bagabaga. Bon ni Mali tɛ nin tɛ yɔrɔ si. Bon o tuma na Alakira sallallahu alaihi wasallam o y'a ɲininka ko baara jumɛn de ka di Ala ye ka tɛmɛ baara bɛɛ kan. A ko idkhalu sururi fi nufus, ka nisɔndiya don ninkun na o de ka di Ala ye. Muktar selidon an denw ni an dɔgɔninw ni an mɔdenw ye a ta k'a kɛ cogo min na a y'a diya d'u bolo. Rasul sallallahu alaihi wasallam an b'a ye k'a kɔrɔ n'a ye Ala deli ni Ala ma kira jaabi joona kira kun bɛ musokɔrɔninw fara ɲɔgɔn kan ani cɛkɔrɔninw. A b'a fɔ Ala hali n'a y'a sɔrɔ ninnu ye jurumina ko kɛ ka tɛmɛ o ko nin tobira a fanga tɛ bi o kumana ninnu kosɔn ko in dilan ni Ala m'a jaabi a bɛ dabaw fara ɲɔgɔn kan. Ni Ala m'a jaabi o la a b'a fɔ mɔgɔkɔrɔbaw ta ye olu kun ye kojugu kɛ mɛ u tubira. Denmisɛnnin fitininw filɛ u ma don a la fɔlɔ surtout u ka tubi. Bon kira kun bi o denmisɛnninw de bila ka Ala deli Ala kun bi sɔn. Seliba donya denmisɛnninw hakili sigilen bi boli kana don i kan. Dɔw yɛrɛ sanu ka selima fo kɛ u b'a fɔ k'an sen tɛ juru la an bolo tɛ juru la. Diɲɛ bi olu denmisɛnninw de bolo. I bi mugani min d'u ma i bi dɔrɔmɛ 2 min d'u ma saraka don. U la nisɔndiya n'a ye. E mɔgɔ min fana bi wuli ka taa bɔ i balimakɛ ye walima ka telefɔni ci a ma. Bi selidɔnyaba in na karisa i bi yafa ma kɛlɛkɔrɔw bi ban. Ɲumanyaw bi sabati. Muso cɛfagatɔ minnu bɛ yen ni se tɛ olu ye. An ka diinɛ ye hinɛ diinɛ de ye. N'i y'a mɛn silamɛya a yera Alakira de la. Seliba min dɛmɛna n'o kɛra kira ka seliba laban ye. Kira ye lahiya faga. A tilara ka lahiya saga dɔ minɛ a ko Ala ni Muhamadu mandon don dɔ bɛna se a ka di dɔw ye ka lahiya faga nka a se t'u ye. Ala pour que olu kana hami u kana koron u kana jɔn u yɛrɛ la o ni yɔrɔ saga filɛ nin ye n y'o da k'o faga o tuma na Alakira sanuma in ye fantan bɛɛ lajɛlen kuma bɔ. Mais o t'a bali wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka Ala ye ɲumanya kɛ ka d'i ma cogo min na. Mukutari Ala ye ɲumanya k'an ye. I bɛ hakɛ to kabini kɔnɔ bɛ ta muso fɛ don min na kɔnɔ tali tile 100 ni tile 20 Ala bɛ ni fiyɛ ka don den na. Ni bi fiyɛ ka don den na o don ni bi fiyɛ don min na adamaden motɛri bɛ wuli mɔgɔ motɛri bɛ yan de. Bon motɛri bɛ wuli monturu bɛ kiw min kɛ adamaden motɛri de bɛ ten. E bi bɔ yan sa selikɛnɛ ni selidonyaba in na e bɛ t'i ka dagabɛnɛ bazan in bɔ i kan na parce que funteni b'i la i sɛgɛnna. Fugula min b'i kunna i bɛ fugula in bɔ ka bila i sɛgɛnna i b'i ka sabara bɔ ka bila mais Ala ye motɛri min wuli ka don e la san 20 san 40 san 50 e b'i da ka sunɔgɔ i bɛ wuli Ala ka motɛri wulilen don gasoil ma ban i ye moto joli san o mun ye nɛgɛ ye k'o boli k'o tiɲɛ ka Ala ka motɛri to e la o de la ni dɔgɔtɔrɔ jigi tigɛra k'a fɔ mɔgɔ fatura u bi fɔlɔ ka machine de da yana de ni ya marché la dɔrɔn o kɔrɔ ye k'a ma fatu. Bon Ala ye ɲumanya kɛ e ye a bɛɛ tɛ wariko ye o. Ala ye ɲumanyaba de kɛ e ye dɔw dan bɛ dɔgɔtɔrɔso la sisan Mukutari pour que u ka dumuni sɔrɔ ka dun u den walima u balima dɔ de bɛ wuri de ta k'a don ngɔnɔ na u b'u kunkolo jigin n'a ye a bɛ bɔ. Kumana bi don ye ɲumanya don de ye. Ɲuman tilalen don tilayɔrɔ damadɔ ye ɲuman bɛɛ tɛ wariko ye o. Ni e tɛmɛna teleso da la yan sisan i ye foli kɛ anw b'a fɔ Mukutari maa ɲɛnama don koyi n ko a ti tɛmɛ fa ka mɔgɔw fo. Tumana foli ye ɲumanya dɔ ye. Hali ni fɛn t'i bolo ka di mɔgɔ ma i balima wele ni selidonyaba in na i sanbɛ sanbɛ sitigiyala dugawu k'a ye a bɛ tila ka min fɔ dugawu kɔfɛ ko Ala ka san ɲɔgɔn caman don an si la.
mana seli do ye dogo jaabi do de bon seti mun ye n'o ye ɲumanya kɛ dun n'a ka folikan ye dɔ sen bɛ se ka ɲɔni ka taa don dɔ ka so se paraɲɛ kelen o paraɲɛ kelen i bɛ t'i silamɛ ɲɔgɔn fɛ yen i taara fo se paraɲɛ kelen ye baraji ye o bɛ sɛbɛn i bɛ taa don a kan n'i ye tɛgɛ d'a ma ka foli kɛ tɛgɛ ye jurumi min kɛ o bɛ yafa a bɛ dugawu min don i fana ye fana o dugawu ti bi i bɛ dugawu mun fana don a ye fana o ti bi bon e mun fana bɛ yen ni ala ye nɔgɔya dɔɔni kɛ e ye i ye diinɛ in sɔrɔ kira min bolo e k'o kira lajɛ ta hinɛ dan ye minnu bɛ na kɔfɛ ala m'o niyɔrɔ lahiya faga o y'a da ye o kɔfɛ a tora taama na don dɔ taara sɔrɔ denmisɛnninw parilen don selikɛnɛ na u bɔra selikɛnɛ na denmisɛnninw parilen don fatigiw ye gulɔki kura don denw kana batigiw ye gulɔki kura don denw kana cɛni den fitinin dɔ mɔsɔlen sigilen don ni min panna k'i yuguri a b'o filɛ rasulu ye cɛni lajɛ den fitinin lajɛ a ko a kɛra cogo di a ko fani kura tɛ ne bolo kira mamadu ko a ma ko fani kura tɛ e bolo a ko ayi a ko minnu filɛ giringajɔ la u faw ni u baw de ye fani kura san k'a d'u ma a ko mɛ ne fa tɛ yen o fatura kira y'i dɛn ka magɛrɛ a la a ko atarda an yakuna laka rasul aban wa an yakuna laka fatimatu zahara ukhtan a ko yali i bɛ sɔn kira mamadu ka kɛ e fa ye wa fatumata ka kɛ i balimamuso ye an b'a ayisata ka kɛ e ba ye a den ko mamadu o ka di ye kira y'a ta o yɔrɔ bɛɛ ka taa ko k'a jɛ ka numɔrɔbɔrɔninw bɔ a la ka fani kura don a la den nisɔndiyalen bolila ka n'i jɔ u ko ye nin bɔ mini a ko ne ye fa sɔrɔ bi o ka fisa aw bɛɛ fa ye ne ye ba sɔrɔ bi o ka fisa aw bɛɛ ba ye n ye balimamuso sɔrɔ o ka fisa aw balimamuso ye kira mamadu kɛra n fa ye depuis ye denmisɛnnin fitininw ko hali anw fana faw kun ka fatu kumana mukutari ala ye ɲumanya min kɛ i janto bi selidonya ba in na n'i ma se ka bi sɔrɔ a bɛ se ka kɛ sini n'i ma se ka sini sɔrɔ a bɛ se ka kɛ sinikɛnɛ o yɛrɛ bɛɛ ka taa ka bɔ yen maa o maa n'i sirila ɲuman kan alabato ko tɛ dɛ i si kɛ kana ala tɔgɔ fɔ mɛ n'i ye ɲuman kɛ ala t'i ɲumankɛla kɔ tunu fiyewu ala ko inna allaha la yudhi'u ajra almuhsinina a ma fɔ silamɛw dɛ a ma fɔ muminiw dɛ ko mɔgɔ o mɔgɔ sigilen don ɲumanya kan ko ala t'i ka sara pɛridi n'a t'i sɔn alijinɛ na n'a ye a b'i kɔ barika n'a ye n bi bɔ n'i ye dɔɔni sena ibrahim fa kun ye kafiri de ye o a kun bi boli dilan ka boli feere don dɔ ibrahim fa ye a ka boli di ibrahim a ko taa ni feere sena ibrahim taara jɔ sugu la a ko nin ye boli de jirikuru don a ti fɛn ɲa ne ye a ti fɛn ɲa a tigi ye aw minnu b'a san a ti fɛn ɲa aw ye dɔ bolila ka na ko i fa ka boli tɛ de a k'o don a ko nin ye boli kura ye bi dɛ a ko a bɛɛ de bi ta mɛ mun ko sɔn ala ye ibrahimu bɔ a fa kafiri na mun na li'annahu kana saliha sena ibrahimu fa kun ye ɲumankɛla de ye sena ibrahimu fa ma muso tisɛbagatɔ ɲɛji ye ka jigi fa k'a cɛ sena ibrahimu fa ma n'a tɛmɛntɔ ye hali n'a kɛra jisuma gansan ye fa k'o d'i ma sena ibrahimu fa ma dɛsɛbaatɔ ye fiyewu fa k'a dɛmɛ a ma dumuni duman dun fiyewu ka a sigiɲɔgɔn ka dumuni goman to fa k'a tila ala ko e n'i ka ɲumanya n bi kira bɔ i kɔ la o kira de ye sena ibrahimu ye o ibrahimu de ye alikaba jɔ bi alhamdulillah an badenw bɛ makan an b'a ɲini ala fɛ u ye bato minnu kɛ n'u ye dugawu minnu kɛ u yɛrɛ ye ani an ka jamanadenw ye ala k'a bɛɛ minɛ o ɲuman bɔra an fɛ yan cogo min na yarabi ala k'o ɲuman segin an ma yan an b'a f'u ye u bɛ ala kɛrɛfɛ ala bɛ yɔrɔ bɛɛ dɛ ala bɛ yɔrɔ bɛɛ nka a caman ɲɛ jɔn bɛ alikaba de la bi an bɛ seli ka ɲɛsin ye de olu minnu bɛ alikaba kɛrɛfɛ u ka dugawu kɛ an ka jamana ye bi ye dugawu jaabi dɔ de bɔn o tuma na ibrahimu fa ala ye nin jɔyɔrɔ di ibrahim ma bɔn n'i ye seli lajɛ an b'a fɔ seli ye ala barikada ye ka gɛlɛya wuli ka bɔ adamaden kan o don ye seli ye mun na isumayila de tun bɛna da k'a kana tigɛ o hali n'a y'a sɔrɔ a kun jɛnna ni saya ye mukutari saya ka jugu kojugu saya ka kunna o de la nuhu tile la ji poyira min kɛ muso ni y'a den ye muso dɔ y'a den ta k'a da kɛrɛ la a ko ala ne faga i ka den in to yen
ji nana se muso barakun na a ye den ta ka bɔ a kamankun a kɛrɛ la a y'a da kamankun na a ko ala ne faga i ka nin den to yen ji nana tɛmɛ muso kamankun kan ɲɛnakili minɛna fiɲɛ bɔdaw gerenna niminɛ gɛlɛya n'a kunnaya muso y'a sɔrɔ a ye den bɔ a kan na ka den da dugu ma a yɛlɛla k'i jɔ den kan ko ala nin den in faga i ka ne bɔ a la kuma na niminɛ i mana jɛn n'a ye cogo cogo niminɛ ka gɛlɛ ismail de tun bɛna kana tigɛ a jɛnna n'a ye seli bɛ dogo o denya ko fɔ o de la denmisɛnnin minnu ko an tɛ sigi an tɛ jɔ fo an ka lahiya d'an faw ma fo an ka selifini san ka d'u ma u k'u cɛsiri a fɛ an bɛ ɲɔgɔn dan ni barika de ye bɔn o tuma na cɛnin dara n'a bɛna faga jibila de nana muru ta ka bɔ cɛnin kan na a bɔra niminɛ gɛlɛya la tuma na seli ye ka adamaden bɔ gɛlɛya la a don de seli ye kana sigi ten dɛ kana sigi ala deli dugawu kɛ taga don i balimaw kan u bɛ dugawu k'i ye i bɛ dugawu k'u ye hami bɛ bɛɛ la bɔn ibrahim ye layidu dafa seli fana b'o de ko fɔ an ka lahiyasagaw b'an bolo an b'u da k'u faga an k'a dɔn dɔ ye layidu de ta ala ye k'a dafa o tuma na seli bɛ mun yɛrɛ ko fɔ ismaila bɔra gɛlɛya la min kɛ a ye ala barika da o tuma na seli ye barika da don ye dugawu jaabi don don an ka su minnu dan bɛ kaburujo la usazi ɲɛnamaw ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na cogo min na suw ɲɛ bɛ an na ten an bɛ television kɔnɔ sisan diɲɛ bɛɛ de ɲɛ b'an na mɛ anw bɛ kuma u ɲɛ b'an kumatɔ la tele kɔnɔ mɛ u bɛ kuma min fɔ anw tulo t'o la tɛrɛma faamu de bɔn o tuma na su fana ɲɛ bɛ an ka geste kɛta bɛɛ la u tulo b'an ka fɔta bɛɛ la nka su yɛrɛ bɛ min kɛ anw ye an ɲɛ t'o la selidon i gɛlɛya ala ye kumakan 4 di k'o kumakan 4 to yen o fɔbaga ti malo i ti dɛsɛ i ti to janfa na i ti sanni kunnagoya ye subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar ni kumakan 4 maa min dumina subhanallahi kan i bɛ fɛn bɛɛ y'i ɲɛ na i bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ fo diɲɛ gɛlɛya le shadaidi dunya bɔn diɲɛ dun ma nɔgɔ diɲɛ ma nɔgɔ den bi bange don min na sizo ni lamu b'a kunbɛn mɔgɔ bɛ fatu don min na piki ni pelu b'a bilasira nɛgɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ nɔgɔya tɛ yen fo mɔgɔ min ye ala wele tuma na selidonya ba in na subhanallahi fɔ hali ni selidon tɛ maa min bɛ subhanallahi fɔ i ka diɲɛlatigɛ bɛ nɔgɔya walhamdulillah niminɛ bɛ gɛlɛya wallahi ilaha illallahu kaburu jangata bɛ nɔgɔya allahu akbaru lahara fɛsɛ ala b'i bɔ a la mana i b'i jija i ka lahiya fagalen kɔfɛ i balima minnu bɛ kaburujo la ye u fana mako b'i la mukutari adamaden bɛ dugu damadɔ sigi dugu 3 sigi sani lahara kɛnɛ cɛ maa ti maa kɔn lahara kɛnɛ na mɔgɔ bɛ mɔgɔ kɔn saya de la nka mɔgɔ ti mɔgɔ kɔn lahara la bɔn sisan adamaden bɛ dugu fɔlɔ min sigi o ye kɔnɔbara ye muso kɔnɔbara ye kɔnɔ kaburu de ye wolonogo ye kaburu den ye n'o dati dafara i bɛna diɲɛ kɔnɔ n'i nana diɲɛ kɔnɔ diɲɛ ye kaburu de ye diɲɛ kaburu den ye i bɛ si so min kɔnɔ ni diɲɛ sigi banna i bɛ don kaburu kɔnɔ kaburu den ye mɔgɔ t'o jira i la sibiri ɲɛ kelen don n'i bonyana cogo cogo i bɛ da ye bɔn n'i bɔra yen sa o ye lahara kɛnɛ ye mɛ maa ti maa kɔn ɲɛna dɛ o de la ala b'a fɔ ko ka annahum ila nusbin yufiduna wele de bɛ da ko a ye na n'a nana bɛɛ bɛ na tuma mɔgɔ ti mɔgɔ kɔn ye mɛ sani mɔgɔ ka se lahara kɛnɛ kan yɛlɛma bɛ don ko dɔw la dugawu kɛ su ye kun de y'o ye o n'i y'a ye ko i ma ko seli fana fɛn da in kɔfɛ a b'an hakili jigin min na o ye tamani de ye an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan a ti mɛn seli dabɔra min kama annasu yatabadaluna tahani wa yatasallahuna adamadenw bɛ foliw ta ni ka segin o ni ɲɔgɔn cɛ ala ka san wɛrɛ yira n na san ɲɔgɔn caman ala k'a don an si la i ni jɛɲɔgɔn minnu famana ɲɔgɔn ma an bɛ jɛ ka ɲɔgɔn ye tamani cɛ a kɛra cogo di cɛ depuis salo ni an bɔra yan an ma ɲɔgɔn ye tuguni
kumana a bɛ tabadulu tahani min kɛ alabato don baraji don jurumiyafa don barika fana don kumana seli bɛ na ni nin bɛɛ lajɛlen ye o la ni ala ye a don an si la ta an bi fɔlɔ deja a do bonyana ala bolo a bonyana ala kira bolo fo kira ko a ye taa ni muso kɔnɔmaw y'a kɛnɛ kan muso ladatɔ hali minnu tɛ seli u ka taa seli kɛnɛ na hali n'u ma seli u ka dugawu minɛ an ka jamana bɛ crise min kɔnɔ an k'an ɲɛsin jamana in ma ka dugawu kɛ jamana in ye teri an ka bɔ jamana in a digɛ kɔnɔ an ka hɛrɛw falen falen ɲɔgɔn na datigɛ ɲɔgɔn na o an k'o bila o kɔrɔ ye di kɛlɛ ti baasi ye o mukutari alijinɛ dɔ bɛ yen seli t'o d'i ma sun t'o d'i ma ne taara heji kɛ o t'o d'i ma fɔ dɔ de ka baga i ma i bɛ se k'i ta sara la siɲɛ 100,000 i k'a fɔ n yafari ma ala kama mɛ ni dɔ ma baga e ma ni dɔ ma e kɛlɛ i b'o baraji sɔrɔ wa o de la kira b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam ko inna amalal mu'min kulluhu khair mumini ka fɛn bɛɛ lajɛlen hɛrɛ ye dɔ bɛ se ka e nɛni a b'i dɔgɔya mɛ i bɛ taa sɔrɔ jurumi dɔ bɛ e la n'o tigi ma nkalon da e la e ka sabali ka ala muɲu n'o ye i ka seli t'o jurumi yafa n'o ɲɔgɔnna kun jɔra i la i bɛ sabali o kumana n'i ko seli dɔrɔn alabato de don ka baara ɲuman kɛ o don don ka sarakatiw bɔ o don don nisɔndiya don fana don ka jogo ɲumanw fana sɔrɔ o don don ha'u fana don balima dɔw bɛ yen ayiwa i n'u cɛ ka jan a tɛ ɲɔgɔn ye fɔ seli ni seli seli mana se i bɛ wuli ka taa bɔ o la dɔw yɛrɛ bɛ yen n'olu tɛ se ka wuli telefɔni ko ye ko bɛɛ nɔgɔya i bɛ telefɔni ci i balimakɛ ma i bɛ keredinin min bɔ dɛ warini min bɛ don keredi la walahi saraka don a bɛ don i ni balawu cɛ a bɛ don i ni masiba cɛ o kumana i b'i jija banbagatɔw subahanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu allahu akbaru n'i ye nin kɛ siɲɛ 100 a fɔ ala an balima minnu bɛ kaburu kɔnɔ kana fɔ i ta de a fɔ an balima minnu bɛ kaburu kɔnɔ o ka ca ala n ye nin d'i ma nin selidon in bonya kama i ka hinɛ u la i ka nin kumakan kelen a bɛ kɛ nɔrɔ 1000 de ye a bɛ don kaburu bɛɛ lajɛlen la bon n'i ye sama kɛ mɔgɔ ma bi selidonyaba in na dɔw minnu ka mɔgɔw bɛ ameriki faransi u ye sagasɔngɔ ci u ma i taara wɛsɛrini na walima banki dɔ la i taara i ka sagasɔngɔ ta ɲagami don n'a la ye wa bon adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ ɲagami ma don o la e bɛ sama min di ala ma ko nin di n ka su ma ɲagami bɛ don o la cogo di ɲagami ti don o la o kumana su bɛ nin nɔrɔ 1000 lajɛ u tɛgɛ kɔnɔ u b'a fɔ ala ma nin bɔra min ala b'a fɔ i balimakɛ walima i denkɛ ou bien i jɛɲɔgɔnkɛ u bɔra selikɛnɛ na sisan u nisɔndiyara n'u ka fani kuraw ye u ye dumuni dumanw sɔrɔ ka dun u ye nin sama ci aw ma ko a ka nin minɛ an ka mɔgɔ minnu bɛ kaburu kɔnɔ sani lahara cɛ yɛlɛma bɛ don kow la o n'i y'a ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tamani seliba o seliba yɛlɛma bɛ don a la o de don o kɔrɔ ye di an fɛ polisiso la yan ni kungo ye mɔgɔ sɔrɔ a bɛ tile 3 ɲɔgɔnna de kɛ polisiso la fɔlɔ san'a ka se kasobonba la bon san'a ka se intervention dɔw bɛ se ka kɛ o a bɛ se ka lajɔ sani don dɔ ka se nin ye ne ka mɔgɔ ye a ye ka mɔgɔ dɔ a bɔ a ye nin cɛnni de kɛ dɔn a ye na ni nin an k'a bila bon o intervention bɛ se ka kɛ cogo min na yɛlɛma bɛ se ka don banbagatɔ ni ala cɛ sani lahara don cɛ o de la an bɛ dugawu kɛ ka sanbɛ foli bila ka taa di an karamɔgɔ ma a Sheikh Sherif Usman Madana Haidara k'a ɲini ala fɛ ala k'a mɛn an ɲɛfɛ ala ka barika don an n'an na ka dugawu kɛ kalandenw ye ni n ko kalandenw an kun ye kalandenya ni karamɔgɔya filɛ falatɔya de ye kalanden jugu fila foyi kun tɛ kalanden na n'a karamɔgɔ tɛ kalanden de kun bɛ fadenya karamɔgɔ la n'i ye dɔɔnin sɔrɔ i b'a essayer k'i karamɔgɔ jigi ansɔr dini y'o hakilina bɔ yen pewu an bɛ foli di ansɔr dini ma minnu bɛ yan ani minnu bɛ jamana wɛrɛ la
b'a fɔ bɛɛ sanbɛ sitigiyala dentigiyala sayi ɲɔgɔn caman ala k'a don an si la ala k'an mɛn ka nin baara in kɛ ala k'an kunnaja sagarati minnu bɔra ni dugawu minnu kɛra yarabi ala k'a bɛɛ minɛ an tɛ ɲinɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔ jamana kalifalen don minnu na bi an b'a ɲinɛ ala fɛ ala k'a ɲɛ u bolo ala k'a ɲɛ u bolo ala k'o kɛ kira bonya kama sɔli ala rasul alhamdulillahi rabbil alamin baden tɛ shirifil lajabaw nin tun ye an karamɔgɔ ye ani an ka sheku Mohamed Konate wajulukɛla belebele do kɔlɔsitigi do ka daliba masa wele ni a tɔgɔ gindomaw fɛnɛ ye a ye an bilasira sisan faamuya minnu bɛ seli kɔnɔ kodɔn minnu bɛ a kɔnɔ sabu ala ma foyi kɛ gansan alakira ma foyi di mantow ma gansan fo k'a sɔrɔ mantow ka nafa bɛ o fɛn na diɲɛ kɔnɔ yan u ka nafa bɛ a la laharasigi yɛrɛ la u ka nafa b'a la hali u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ dilali la o belebeleba dɔ ye seli ye an ka taa bɔ ɲɔgɔn ye an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka kɛlɛw ban an ka nisɔndiya arijina yɛrɛ ye nisɔndiya de ye ɲɛkumu o de ye jahanɛmɛ ye ala k'an kisi a ma an b'a fɔ ala ka san wɛrɛ yira ne ni aw la aw san bɛɛ kullu amin wa antum bil khair a k'an bɛɛ sigida wɛrɛ wa shukran lakum